Kunu araba ni kunnafoni tuna bɛɛ lajɛlen kan Mali kɔnɔ. Wari min n'a ma ci ɲɔgɔn ma n'an ko a ma ko Orange Money yɛlɛma damadɔw don la wari bilali sɔngɔn kan. Fanta Kante Orange barakɛla don. A bɛ ɲɛfɔli kan ye ni yɛlɛma taabolow la. Changement kɛra k'a daminɛ 0 la ka taa bila fo 1000 francs na. O frais de transfert n'i b'a ci mɔgɔ ma o ye 10 francs de bɛ tigɛ ka bɔ i kun. De 1001 à 20 000 fɔlɔ la o ye 50 francs sisan o kɛra 75 francs. Ainsi de suite o frais yɛlɛmara o cogoya la. Sisan frais de retrait 1% de kun bɛ kɛ frais de retrait bɛɛ ye. Mais o fana yɛlɛmara k'a daminɛ 0 la k'a bila 4999 la tant que a ma se 1000 ma. O frais de retrait kɛra dɔrɔmɛ 10 ye. Parce que clients b'u plaindre ni minnu taara k'u bɛ taa 400 ou bien 200 retrait kɛ dɔrɔmɛ 2 dɔrɔmɛ 4 a warimisɛn tɛ sɔrɔ o de la o kɛra da kelen Orange y'a kɛ dɔrɔmɛ 10 ye. Sisan k'a daminɛ 5000 la fo 1 million o frais b'a nɔ la toujours 1%. Ka kɛɲɛ ni Orange ka ni yɛlɛmaw ye a ka client caman y'u ka nisɔngoya yira. Ne tɔgɔ Dima Kɔntawo, ne ye Orange ka client fidèle ye. Kunu ne wulilen ne y'u ka message sɔrɔ n kun. U ko dɔ bɛna fara wari cili sɔngɔ kan. Ne yɛrɛ kɔni fɛ a tɛ kɛ ten. Ni nin décision sugu bɛ ta, a bɛ mɔgɔw la kunnafoni, a b'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye. 1000 ni e ko k'i bɛ 1000 ci sisan 50 ou bien dɔrɔmɛ 10 ou bien 20 bɛ tigɛ ka bɔ 1000 in na. Est ce que a b'a tigi arranger? A tigi ye wari sɔrɔ cogo min, est ce que aw b'a dɔn? Donc Orange ka nin lawale in u bɛ wari de fara u kun, u bɛ wari bɔ an fantanw kun. Ne tɔgɔ Kureshi Sise, ne ye journaliste ye Mali Tribune na. N bɛ Orange consommer ma diya mɔgɔ si ye puisque wagati dɔ de kun kɛra concurrent dɔ de kun nana fɛn na Orange ka baarakɛminɛn ɲɔgɔnna kun b'o bolo n'o ye Orange Money ɲɔgɔnna ye. Donc o de kun y'a to caman bɔra a la. Bon an bɛ se k'a fɔ ko concurrent i b'a fɔ ko tununa sisan Orange bɛ fɛ ka segin a nɔkɔrɔ la ou bien ka tɛmɛ a nɔkɔrɔ kan. Bon n'a kɔni ko tora tan mɔgɔ kɔni mun bɛ service di ma nɔgɔya la mɔgɔ bɛ taa o de fɛ. Kajali Jabate, association 17 millions de consommateurs o ɲɛmaaba don Mali kɔnɔ. A ka fɔla ko Orange ye yɛlɛma min don a ka baara la k'a ma kɛ sariya kɔnɔ. Mali ye sariya ta en 2015 portant protection du consommateur. Bon o sariya in kɔnɔna la n'i y'a lajɛ consommateur ka droit à l'information o de bɛ komi o violer la nin yɔrɔ in na quoi. Parce que normalement si il doit y avoir une augmentation de prix a kan ka kɛ de façon concertée. C'est-à-dire min b'a motiver o kan ka ɲɛfɔ autorité ɲɛna i n'a fɔ AMRTP ka ɲɛfɔ association de consommateurs ɲɛna bɛɛ ka se ka faamuya sɔrɔ a la mais k'a ta directement k'a appliquer sans que an k'a dɔn min don o ka gɛlɛn dɔɔni quoi. Walasa ka se ka ni yɛlɛmaw kun dɔ Orange fɛ an y'a laɲini ka kumaɲɔgɔnya kɛ n'u ka siège min bɛ ACI 2000 kɔnɔ o ɲɛma fɛ nka an ma se k'a lasɔrɔ. Ɲɔgɔn ye ba kan ka kɛ a ko la sini association des consommateurs ani Mali nɛgɛjuru baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fɛ. Mariam Kuyate Bamako, VOA Bambara.